jumadon in na février kalo tile 19 an tun bɛ Ɲoro dugu ani Ɲoro kɛrɛfɛ dugu kɔnɔna la. An ye Madina kɛ, o ye ne yɛrɛ mɔkɛ ka dugu ye, n'o ye Togotoli ye. Madina kɔfɛ an ye Ɲoro ɲɛmaw ka se service ɲɛmaw ma, an ye foli lase olu bɛɛ ma. Gendarmerie, polisi, douane, préfet, mairie, olu minnu bɛ ka dugu dɛmɛ ka n'a lakana, an ye foli las'u ma. Yan'o cɛ fɛnɛ an ye ziyara kɛ, n'o ye Elhadji Umar Bɔnzɔn ka ziyara ye, ka dugawu kɛ jamana ye. Dugawu kelen min a kɛra jumadon sali yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la. O baara bɛɛ kɔfɛ an y'a laban, ani Ɲorokaw sigira ka kuma jamana lahala ani dugu lahala kan. Ɲoro bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan, n'o ye place centrale ye. Mɔgɔw y'u hakilinata di, parti politiques, société civile, association, musow, denmisɛnw. A kɛra lajɛ nafamaba ye. An ka tournée cercle kɔnɔ, a daminɛna Ɲoro la,